Bamako cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn min ye Mali kan ni waati na an ka foli bɛ malidenw bɛɛ lajɛlen ye minnu mana sɔrɔ min ye jamana fɛn o fɛn na ka fɔ k'e ti jamana kɔnɔna na an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'i barikada i ka min ye don o don wulikajɔ la maliden minnu fana bɛ n'olu bɛ Mali jamana wɛrɛw la minnu ni Bamakɔ tɛ kelen ye an b'u fana fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada minnu tun ni waati mana se min ye maa caman b'i ka fiɲɛ sira ka kalanso radio jɛkafɔ la walasa fɛn min ye tunkarankew ka jamukan min bɛ kɛ diaspora i ka se ka kɛ fura ɲuman ye ka se k'o se malidenw ma janko i bɛ sigida min na o ni a nɔkandugu bɛɛ lajɛlen ka se ka o lamɛn min ye jamukan fanfɔlɔ tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ Daba Tunkara fɛ an bɛ tɛmɛ ni jamu ye nin ye a tayɔrɔ filanan ye waati in na min ye Buwa Jabate ale b'anw ni Daya fan cɛ ni nana fɛn fɛn ye sɛbɛn ko ye ale de b'a ɲɛnabɔ min ye karamɔgɔ Daba Tunkara bɛ dugu la tɔɔrɔ foyi t'a la fɛn min kɔni ye Abdou Touré ne bɛna jamukan fan filanan lase aw ma an ye wulikajɔ minnu kɛ dɔgɔkun kɔnɔna na ani kibaruya minnu bɛ yen tunkarankew yɛrɛ kun kan an bɛ an da don o la k'o walawala aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye walasa aw ka se ka faamuyali ko ɲuman sɔrɔ a la Mamutu Kamara min ye wulikajɔ kɔni a bɛ sen na an ka jamana faamaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye cɛmancɛ fanga ye fɛn min bɛ tali kɛ recensement mun bɛ yen nɔ ni o bɛ tali kɛ ka jamanadenw ka u hakɛ dɔn o recensement kelen an bɛ se k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaa ye a kɛlen ka jɛ di k'a fɔ baara in ka daminɛ a ye baara in fɔ fɔyɔrɔ fila la minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ Mali kɔnɔna na anw ka dan k'a dɔn anw ye maa joli ye Mali kɔnɔna na malidenw na n'u fana bɔra la min fana ye malidenw ye minnu taamana n'u bɛ taama yɔrɔw la u fana ka se ka dɔn jɔnni bɛ yɔrɔ jumɛn u maa joli don cɛ joli b'a la muso joli b'a la joli ye maakɔrɔba ye joli ye denmisɛnnin ye baara in bɛ dabɔ min ye ka se ka jamana yɛrɛ bɛ ɲɛbila minnu kɛ baaraw ni bolofara caman na olu ka se ka sigi kala kelen kan o baara kɔni an bɛ se k'a fɔ Mali kɔni kɔnɔ yan ka ban baara in kɔni daminɛna nka fɛn min kɔni ye jamana kɔ kan n'a ye an kɔni y'a ye kibaruya siraw fɛ k'a fɔ min kɔni ye jaw ye a bɛ ka maana fan dɔw fɛ k'a fɔ ko baaraw kɔni daminɛna ka baaraw bɛ kundama jumɛn na bi na ma tɛ se ka o ɲɛfɔli kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ o kan bi sabula gɛlɛya min bɛ yen nɔ malidenw ka recensement ko la walima décompte ko la o de ye ni maaw bɛ jamana kɔ kan Mamutu i b'a sɔrɔ tuma dɔw la dɔw ka sigiyɔrɔw ka jan kosɛbɛ dugubaw la ni fɛɛrɛ ma kɛ ka gɛrɛ olu la kosɛbɛ dugu minnu ni dugu minnu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan hali dugu dɔ la mun ka surun u la n'o ma kɛ fo k'a kɛ duguba kɔnɔna dɔrɔn ye misalila ni jamana dɔ nana k'a bɛna a ka jamanadenw dan Mali la n'a donna Bamakɔ dama ma k'a sɔrɔ dɔw bɛ Kumantu dɔw bɛ min ye Kayi jamana kan olu ka ca dɔw bɛ yan fɛ o ka ca yɔrɔ minnu na je crois que u kan ka gɛrɛ o yɔrɔw fana na walasa baara in bɛ se ka ɲɛ cogoya min na fɛn min kɔni ye an bɛna mɔgɔw ɲininka an mana nɛgɛjuru labila waati min na minnu mana kɛ weleli kɛfɛn ye fɛn min ye baara in ye u y'a kibaruya mɛn u fɛ yen nɔ wa u ka ambassadeurs ni consulaires ye mun fɔ baara bɛ ka kɛ u fɛ yen cogo jumɛn ni o ye recensement kura min daminɛnen don an ka jamana kɔnɔ bi n'an bolo yɔrɔ la Mamutu Kamara min fana ye wulikajɔ ye o bɛ ka kɛ min kɔni ye gɛlɛyaba ye o bɛ maliyɛnw kan o ye gɛlɛya min bɛ yen nɔ n'a bɛ sen na a bɛ waati jan bɔ min ye Aligérie jamana ka taa bila Libi la olu ye siraw ye minnu ye tɛmɛsira ye malidenw bolo kuma caman minnu bɛ taa tubabu jamana kan duguma sira fɛ o yɔrɔ a b'a kalama k'a fɔ a bɛ san caman bɔ min kɔni ye tubabu jamanaw ye olu fana kɛlen bɛ ka u ka karangadaw bɛɛ lajɛlen choix o baara bɛ ka kɛ ni fɛn mun ye u bɛ min ye nafolomuguba de di jamana minnu kofɔla ni o ye Aligérie ani Libi ye u bɛ nafolomuguba de di olu ka jamana ɲɛmaaw ma walasa u ka se ka karangadaw choix tali bɛ se ka nɔgɔya cogo o cogo u k'o sira bɛɛ lajɛlen datugu walasa fɛn min kɔni ye matata ye u ka se ka dɔgɔya o bɛ kɛ sababu ye ka na ni a damana gɛlɛya ye n'u ye maa minnu minɛ kuma dɔw la Aligérie walima Libi u bɛna o maaw bila min ye Niger de dugu dɔ bɛ yen ko Agadez o dugu la i b'a ye k'a fɔ n'u selen ka ban Mamutu maaw bɛ mɛn makɔnɔni la tiɲɛ don gouvernement n'a dɛmɛbagaw bɛ wuli ka jɔ la nka maaw bɛ kɛ gɛlɛyaba de fana na Agadez donc gouvernement k'a lajɛ hali bi a n'a dɛmɛbagaw k'a lajɛ cogoya min na dɔ bɛ se ka bɔ mɔgɔw ka degun na cogo min na n'o tɛ maliden minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ Agadez bi kɔni u caman bɛ ka kulekan bɔ kosɛbɛ an bɛ kumakan dɔw mɛn min ye an ka foroba kuma yɔrɔw la ni o ye réseaux sociaux ye u b'a jira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ tɔɔrɔ ni maɲuman ko bɛɛ lajɛlen kɔnɔ sabula u bɛ yɔrɔ min na Agadez ye dugu ye dugu min ye Niger dugu ye dugu in kɔni i b'a ye k'a fɔ min ye tile
aka fari an fe yano de meyin klika farin kosobe donc udum yoro mu na kuma do ni dugu gela ka ba akuma no sutura ko man no dugu ko man no ali shioro ko re fana gela wala donc mali nyimo kala je obsega wulika jof mbeke o koro stratego fana wasugo fana ke wala sa fami maldi mana soro yoro absega bla kana minen kono tuga mina mamtu kamara o fana kofe minyi amedu mina ina fo bi mali dendo beno we ka fo ulu kunye geleya soro togo jamana kan togo ye jamana min be ni mali yonga chai fana kusube o femi togo jamana kan minyi jamana wore beno o mogo de ni togo jamana fama karla nyona polusu o ma saya bola akula o saya bola la minyi sigasagalu yi baraw damne ni ukunye ma chama mine maldon kumbola fu mata ani flabo nyongo o fem ko ni sigasagalu ni ko nyedo ni ka nyenyi ka nyedo akosigla kala kilinga mam nenu ulublala akoko ngela damana nyon kumbe sabula minyi malide munum be togo ubla jile nyon kumbe ka laje bake o kaseka boya masegu yereke minyi togo 16e nyema ani au conseil nyema ulu yere nyon suro kene kanka akilo folen vole ku tege ci nyon tege o seria 7 mundila au conseil nyema re de 16e nyema mbe togo ale de aka seria 7 dama wajira ka fo min ko ni jekulu flain u nyon kalama machamana ubi baraw ke ñoo fe ani fana ubi wuli ka joke wala sa jamana dunka akilo ko sega sabati cugumina akila jigla mi au conseil ni ses amis ulu de jekulu bafulay bi mali diw munu bi jamana ko kanana ni uka joro falembe dipte bulon kono no yimanci wasa bulonyi no yi senti ulu flaba kono maldun to la munum bi jamana ko kanana okoro fenwo fembe no ni uyi aw ahmena ko fenwo be no yi aw jorna ko ni ton flying ulu kanga seka ke aw kuma dai minyi jamana nyama ulu nyakoro minyi fanga nyakoro anika seka aw ka akew ko nyini ko di aw ma amana soro yoro wo yoro la o timeni ko fe minye monsieur Mamadou Lamine Bani ana fana bi baroke kuma ni kuma femunu bi au conseil kondana kibaraw yi labaw yi munu yi o abi ulu fu nyefani o amido lamewla ndo kun timenena ani malidon munu bi france jamana kan ani udo yi nyon soro ga jamu kan koni ibai ka fo asunyara doni o min koni yebi am klaka stradi france kawma wala sa am seka je chugomi naka baroke feminine france o munum be no gelay feminine opportunité mum be no o ani una nyono amna baroke ulukanga am mod lamin ban ami lamin ka balé fanfe min 16e président na le france ko jurla ami dakune fula min ka balé funa yoro am so kan nga juru di france kawma anga seka jika baro ke donc ako tachu we mom to kamara naso le ben sort me fanfe amita mom to kamara fanfe lamin bani mu fo anga jaka do la mewla ye ka fo la me jama amba bela jelen fo awni yantuma minumbe malikono ani minumbe maliko kan aw balmake mamad lamin bande do naleka barake yoro be au conseil des maliens de l'extérieur la no etungaranke o ka tombelebele minyi moya kalfalendo Habib Sillala no e malien men siginembe gabon ambaw fu ka wali mando ka duaw kay ka duaw nyina fe ala kanani benni sabati anga jamana kono aywa anjem nyogon ke monsieur Touré ambe je ka fo nyemo radio nyemo ana barakela bela jelen fu krengere nyana ambe ifo ika chesiri la kuna foni mimbe kadi tungarange wa kola yenjini ngali minke nindo ko franchise na bara minun kera au conseil des maliens de l'extérieur la tungarange wa kola amse ka bara nunu ambese ka uke sara woroy duruye asara folo yemi oye mimbe wele gestion des questions migratoires no e tungaranke yere ulu yere mara chuko ani udemeni chuko anu kolosele chuko anu lakalana chuko o fere ni dabali minun kaga tege jamana kono o folo e jume oye atelier de validation du deuxième rapport volontaire du Mali sur le pacte mondial obe min ko fo oye santé menena Mali e bara minke minni pacte mondial no de dia kono politique ba mimbe tungaranke ka tachu ko nyumanu kala kanen kofo
Mali sera ka bara minge o franje kononana a folo tunkera c'est-à-dire a rapport folo tunkera rapport flana o kera hôtel Salamna a ñemoya tumbe chef de cabinet mimbe ministère de malien de l'extérieur kuna ananga barake ñogon o yem ani jekulu minumbe barake tungarange wakola o de a folo e a flana yemi Agné ñinin kela do comment dirais-je reçoit président du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur monsieur Habib Silla aye musudo reçoit au conseil la nato ma Anissa doctorante ni donike ba belebele de do mimbe université de Bruxelles o nana enquête de la tunga ko ni tungarangew ka ko be se ka nyana bo chukumina Mali kono dabali minun tegelala Asabana yemi oye intégration des questions migratoires dans le plan de développement économique, social et culturel de la commune 3. Noye commune 3, noye mairie mimbe commune 3 la district de Bamagoya atelier d'Okera au conseil des Maliens de l'extérieur yera la ani jekulu chama minumbe gouvernement kunda ni société civile kunda ani deme jekulu kunda mimbe tunga ko ka adon bala uka gafe kono gafe mimbe dabali tege uka nyeta srala ni sanduru nataina kono nana au conseil des Maliens de l'extérieur ye buluma farake doni fanfelala ka cidem blakata ka kuma nyonya uni mairie ni mugoni nyonche u pedse kin dlani chorala pour que tunga ko tunga ranke u tunga yere dabali uka kanka tege chogomina pour que demsenu ka se ka bara soro ukanata geleya la tunga kono ani nu segina kana ubse ka topoto chogomina ani tunga rangew yere minumbe koka nasoro komintua mawde do c'est-à-dire ubora komintua la kata jamana were la ubse ku bolo fara komintua nyetaka ananna yemi yenin silekena oye atelier de formation de producteurs de statistiques oye jatimnewde tungarangew joli de be kokan tungarangew minun nana joli de che joli de muso e joli de demseni kololo jumende buka ani fere dabal jumende kakanka tege o bara nyira ana famu yali yirwali o de kera grand hôtel la barake nyonya la ministère des Maliens de l'extérieur ani deme jekulu minumbe ani société civile mo minumbe au conseil yoro o bara fanana a seleke flana a bara bakuruba flana promotion des droits dans les institutions oye tungaranke uka hakede anga marabolo mara fama mara seleke minumbe na bebele ko institution afangelembe au conseil des Maliens de l'extérieur wele la CNTF nous ko commission membe na bebele ko commission loi pour que kabaruke loi électorale kura membe kadlan ka tlatuguni au conseil de collectivité yo usigi ñogonake au conseil des Maliens de l'extérieur tara o wele jabi tungaranke tola Habib Silla yere ka ñemoyala kata tungaranke yere ka hakilna yemi loi électorale la nulu fana be se ka yala jamana joli kola o ko kanka dabal tege cugomina o baru kere nan nana aseleke sabana na noye troisième catégorie na be wele ko accueil insertion migration légale ani lutte contre la migration irrégulière anga barake jekulu do be na be wele ko barani yiriwa oye jekulu ye na be tonis ni tamat ka barake nyogonya kofo ani jekulu werew noye jekulu minumbe barake mairie fanfelala ani ONG ni société civile ni Haut Conseil des Maliens de l'extérieur ka bolo fara mimbe Italie ani Haut Conseil bayere mimbe Bomoya ani ONG werew minumbe barake okola barabe yiriwa be demsenunde kala ani muso barake chuko ya la menuiserie métallique fanfelala ani nako dlan fanfelala kati commune na ani yeleke bugu commune na ani kambila commune na pour que dobe bo chômage la chogomina ma keme yirikaw de degira bara la okola
antun tara o sigila ka laje bara min sera ka ke san fla temenena ani bara to min be min ka kan ka ke bara ni yirwa konona na pour que a projet be se ka yirwa chugumina o bara ingonona na min sera ka ke o baro kera min mase ka ke o fana baro kera ani dabali minun ka kan ka tege gele yow yera yoro minuna pour que ka se ka bara dafa o gele ya dowla fansira koro kominna iba soro na ko min dilana e jiko gele ya yera la pour que ka laje o jiko gele ya be se ka ban chugumina ani minun yere la digina bara la demsenu minun la digina menuiserie métallique la ado bala we bara damne o yere ado bala bara mase ka damne ka se parce que o ka kan ka se hakemina bara yere nye donina uma se a niveau latin kosobe masa niveau latin kosobe mi mamtou camara ñu ngi monsieur Mamadou Lamine Bané ka bo au conseil de malien l'extérieur la amudi fayna ka fo min ko ñi wuli ka joye bi o ka ke kosobe wala sa mi ñi jekulu fe wala sa fa mi ñi malido ñu munu tamanendo munu ye jamana ko kana sigi baw ye bi o fana ka se ka wuli ka joke o ka ke on fe munu bi jamana kono o fana ka se ka lafa saka soma keni geleyay donc monsieur Mamadou Lamine Ban ambafo ka au conseil ma bela yelen fo ka damne abib sidala katabla minyi bureau executive maw katabla o ka minyi bazu ambu bela jerelen fo ko unimbara albi ka chama fara baraka sabula maldim mi jimana ko kanana o ka gelaw ka cham Mamadou Lamine Ban to ko fe ani mo sherifu aidra faram na nyosro sa ni o 16e président bay mari bani clé suma wo kene iture amba korbasite labas alhamdulillah aywa ani tunrango do ina fo ba kalama chumna dogokun amba nyini ki wara mun baw fan flaw fe ka seka soro wala sambla nyini nga seka de make kuna foni kula o wulika jo ko ni anya fo anga kuma dam nono ka fo min ko ni nyi chuma chofanga nyema yeni o ashimi guitay ayi alayni ka fo maldunga jati min nyi jumana kono an jumana ko kanana 16e conseil supérieur de la diaspora malienne nyema bay abaraka ke min gouvernement fe on obuka jeka baraka wa walma akubuka ke chugmena enike mbiko ka tonganke daba fo ka radio jaka fo la membre ona e baga jafar ni sampa be fo on detection be fo donc c'est jola on tia ka wuli ka jola ba effectivement président de la République Asmi colonel Asmi Goïta avait une déclaration que chien kofla ko recensement ani arrondissement kake akake mali kono akake mali koka kala kabina ko dem tuma anga wuli ko jo akera anya si kosobe ka foko anye jete anga hake ka don kabini sejem sigira ambo kala ko amse ka contribuer chuga minamiye kalata ko stray anga sere sumba kono ambe da maka kan sere sumba kono ambe be voter président yawo donc o tuye www.kembla andala muye anka jate kanadon en parole parce que na jate dona ni be yaka carte électeur soro ni mombi ma majorité soro diaspora ka élection na otna saka ke mali président abigala donc abigala donc ubenamo ubenembala mena no me dem nane to polu yele mala alhamdulillah transition min nana iba ko nana ande kama transition nana tungaran kewde kama parce que ay fon fa lañini anto be fen lañina usona la ay nar kono ya bala fona ka lawliya ko président na focus be akili na nyumana ana ani décision min tara bulu maintenant akesho o de hamiba na doni aywa afora kele min kera kartina kola ko kartina ni abiyel maka ke carte biométrique consulaire akake électeur fanay aka donc avec foué il fait ça carte biodima yawo tanturu mais ni ba ka sa sanje tugun ibna wari saraka ke carte ta ke fana wari baye aw mun mali ko yan fana aboka carte soro comme ngoran ka kuma de la yawo ambe min fait uya ukana ke iba foko o tapage médiatique la ministre de Madota anda ministre ni ministre wara kata ko di
ou be kata yoro dola ka foko annana arolman la ta soro mo munun nana e mo munun biye mo nana mo munun tara budget nyana man maduma eni mo bla kata mission la abeke hotel de kono abe gori sara abe dominique abe déplacer e ni nana ka foko mo saba mo nani mo duru nana mo million saba jete nyogo ko nyogo baramanogo obsega ke kalokele kono kagele donc fo aye fo nyoye anko malikura mo mo sara malikura bi no fade fo aka kura de ko en fait asaka kura du nama barake kura ichugo namu nama tableau flala mo ole mo nu utise ka fonctionnaire de no nu utise ka mo chama blakata awo mo fla mo saba o be anga considérer machine umbi o yekulu no wele ka fo ko bo amba fa ka sans manke amba fa anga haka don eba do jamana be kare ala watimina wari nyana manti ebo kalama teru aw yekulu munu aw male de munu sigidi bele aka silora la saka munde ke ka madbe pour que aw ka hake ka don donc encore yi lettre c'est ministre ma ka faye kayota abala aka réunion o convoqué awo pour que amishaka kuma amishuku madbe mishwamina ale fana pour que aille contact avec le ministre de l'administration territoriale parce que ala de l'espace manqué ka fu ka foko an deglu no aya la nyidi anga hakere do fo akadamba awo un problème do fana ku madame pour que anga jate donc ankoni amena o baro de boloda inshallah ni ka bo finila pour que femi kera koroma kanake an seka famu ka foko depuis 2004 kana c'est ça et recensement yere min kera peut-être que c'est 1 600 ou 1 400 et quelques millions mais munum bi anga fichier électoral kono c'est que mo que menani bak menani 452 900 bak menani bidru ani kononto bon yaya mais ou ka lañi de yo parce que ta fait anga ke million o ka dogo de anga ke million flyer to feo c'est vrai voilà c'est vrai dimsanu mbula mo woro be no mais bak million ngelen donna bak menani o ka dogo donc yaya donc kabina gara kana se bi mo joli et si hake sera botile la sisa okacha et puis recensement ni fana kono ko do war doron agacha ni mo wake mesegi la bufi de do malion te ni variante donc mo situ bolo donc aya la nyin ka foko procureur kata en tout cas mo ka sigi ko ni Abidjan le ma situatif du moment ka carnet de famille duma ko acte de naissance duma ko 42 duma voilà o yiti ko ti bara no ma ay hein parce que mo sega ke iti tabusiye iti jamana 70 bolo donc au devient andu ba donc en fait bonne cabinet aya 176 ko droit de sol au tie et puis sega sura Abidjan ka acte de naissance soro mais ka faut que de nationalité ivoirienne soro au titre de soin ce n'est pas comme au Mali ou aux États-Unis ni sur là ou bien au Mali ici ou en Guinée ni sur là c'est que Guinée ko do warta te octobre donc mo chama bla mo chama fana bien papier ivoirien falsifié de bobolé donc inchallah amana boloda et amba ni musée anga kele aga ke anga recensement parce que na recensera ay famille lañi na antuntara commission loi la watimina ay famille lañi ni anga waso bulomba kura minato anga waso don hake min akana ke hake 10% sera donc politicien nous ubanta bala uban considérer gagner nous ya donc poko ni ma diaspora ka élection sera dron qui passé donc on est donc ubisa usra on est on na utiliser amali kuraya mali kono da amunu sigre mali ko kan anga to no klenina arsaka beso yasila donc ode pisenda sendo fana da fikara semaine min temene gabon premier cola effectivement donc on est là c'est gouvernement awo
k'a fɔ ko nin ko nin kan k'a dabila complètement mais jaabi min dira ko sensibilisation de kan ka kɛ an ka mɔgɔw ma Gabon k'a fɔ u k'a dabila en fait parce que c'est fraude. Ah d'accord. Émission n'a permis ta et dun b'a dɔn fasa k'a fɔ ko permis kolon de don e bara nɔ b'a la donc minnu fana b'a dilan la olu fana k'a dabila donc jaabi min dira ne ma ko permis kura bɛna bila 5 ans. D'accord. Ça sera aussi un permis biométrique. Donc mun fana ni dɔ in tɛ kelen ye. O fana baara banna fewu. Très bien. A kuma fɔra bi fɔlɔ kumakan bɔnɛ o ye jɔkafɔ yɛrɛ ka jamukan ye. O y aura des permis k'a fɔ gabonaka ye ani mɔgɔ mɔgɔ hamini bɛ permis ko la ko permis kura bɛ sen na a bɛ kɛ permis fitinin i b'a fɔ carte ɲina bɛ cogoya min na dɛ permis fana bɛ kɛ o cogoya la a bɛ kɛ biométrique ye i ka carte ɲina fana numéro bɛ kɛ permis nin fana kan voilà donc k'a f'u ye quoi parce que ne y'a kuma mɛn i ka jamukan min tɛmɛnen effectivement an wulila an taara ministre fɛ ka ko f'a ye donc a sera ka nin de fɔ an ye. Donc an b'a fɛ an ka mɔgɔ min bɛ sogolon bɛ radio la a y'o faamu k'a fɔ ko an m'a mɛn ka makɔ a la kulekan min kɛra a y'a mɛn an wulila ka jɔ a kɔ la ala sɔnna solution fana bɛ sɔrɔ a la. Tabarikala nin diyala an ye. Merci Fayidara nin diyala an ye kosɛbɛ an ye kibaruya caman sɔrɔ ani an ye faamuyali caman kɛ. Merci beaucoup. Merci bien Madiba. Nous qui sommes Chérifo Aïdraï Mini Conseil supérieur de la diaspora malienne président ba CSDM anale union sur wala sanga seka akila falenge o femunu be no ni ulukala ani ankunyi wilibla do kuntumenu na ka fo jamana nyimo ka seka amage sabula maldum bi geleya la minyi Gabon jamana ka permis kola anya ndasi amani jam kan konnana wilibola ma min yoro aduni kama odi ni nga Camara nous y Camara numéro 1 yi Gabon am Camara numéro 2 fana bi kan lamine watina amba fuka wala mano ka barkada j'espère que basse fuitala mamtu amta albi jamu fe femini gelew yi ankunyi anda dola geleya mun be no wala sanye ka seka don ala o siratigala min yi wuli ka joy kon amika ke wala sa min yi jamana de ñu mu jamana ko kanana anu bi sega ñoo soro ci nga sega ñafol ke joy kenre la ami France jamana ka en fol mandon la am singana o kamara min yi amita France jamana ka jamu kamu be ni anya dado do ko kuntu meni jamu kan amita na nye min yi ci yan marko yo bambulo ka bo France grand format ambe o tola alibi jan marko an clé amban ke abdou touré somo wa kene bashi foite alhamdulillah ba touré do kun temene an kunye jamu kando kundu ga feminye wati asbe corona mbulu anya kanu ga wati ni farakambi wala salibi minye mawda masaka se kuma munuma udaka se ga suma tijan marko ambe franci ko kuma na bi malide mumbe nubu kunda franci kan ukacha kusube alno ya soro malde munu mita tungala munu mi farafin jamano kan odega chani faraje jamana ere beta farle nyonga ga France siba fana kacha akadi chama fana o kata isena munu no France opportunité oni gelew ani femunu be no bi France tagala duguma sra bala sampe sra bala ibisega mu fayi. OK abdo tri ama foli bi ami diga folla me ba bela jina tabarkala ina fo jamukante menena anyu paka kurundi awma bo kuma kan kuma la se kusube kadaga wakati kun se kan permettre anga do explication chama kono bo bi am se ga antatu alsa kuma ba dola ka olu fese don wala sa ko ka fa donc igo ko français gele bon an unye gele ba sabade fo no ni nana français femi soko gele bala ani kafara barako gela ani papier ko gela kan donc papier ko gela fana mse ga soro ina tugo fe quoi bon ni mo mi na tugo sira fe ka do oto la ibado any papier tido ay bon yani ga papier soro a triki troko barka ga bon ibi se ga se ko so be ou bien mo mu fana mi tani visa yi kuna avion fe mais iba soro visa to ko visa ni kalo kele visa jali uku bulugana
bon no o bana o tigila mo bu parasiki o fana be sans papier bon il fana mi surunya bola mo bi na mo sera fe donc mo munu mi se ka papier ko gela soro o yo lui bon ni papier du ti bolo ya no ka foko il se ki sa ko soro aga gele parce que alna soro mo chama be o lu bi parage mo ka papier la nga amba do gela chama ko konnala parce que ne e parage mo ka papier la war me mi ti ma ka mana sara ko ci ha ti ka ko o ti bolo bo war ka maintenant na ya ja so te mi ka da bo bo ka ti alna soro abela mi ka mo chama be u to sara o pato donc gela chama be o konnala ko ambalma munu bi parage ni wala sebon bo do fana be u ta papier langolo la bo ka parage no e bo risiki bala mais jagala ko ni yo ye quoi bon en gros ka fodro pe ko gela be se ka munu la se ima o ni e se ka ke bara sur fifio ni ti bara soro ako mo ba fo ko ebe français ko ebe ka million soro ni feti ta di oluma o se ka famu quoi ta famu ka soro ibi no ali ci ro maire donc papier ko gela babe ni mo sa be parage mo ka papier ja fo ko na ni mo nga papier bi bolo ni atiki make laydo tiki abi tenyo ko so be voilà donc maintenant Sogo gela fana bi ba so ko chama bi nous nana ba so ali jatu to la uta foyer la bon foyer ko nan fana fle ne mo wi si escalier sans fait do wi si escalier tuba foyer ko non fana jelen batete bon o de kun ka bon ko so be voilà bon alna so si sa foyer chama bi ko na ba ka be ka ya sabaji foyer do be no vraiment an do si rote mo bolo escalier sans couloir ko non na ibiga tianta bo ou bien abi alterner ni sura so fa ebi so no clip dimta aka para la bo da no baby no quoi ibaro ko ne gele ay bo anga so mo dun ko na pura so dro na ni na France oui ankele de fe ka ba we are glad donc fugo yoro jate na la kwa mo ko ma be ko mo ko tika ko ta na tuma na fugo no ko ba lo re de se kun kele era do kwa aywa voilà bon mali papier ko gele fana nani i fara France papier ko gele fana ga no e carte na ko ma do ke alni France papier bi bolo wala sai ka sika la propriété aga so ida mali papier freme à jour ndo iga passeport boy ba so mo chama deselendo ki ga passeport renouveler ka so ba ke carte na ko problème fana e ko voilà donc fana ki na bay bon maintenant ni ay opportunité o takala je opportunité bon bien non et para bien il se ka para ge il se ka war so fana nga nyafi a condition kele mi folo nga so ro ito bala papier di bolo bon ni bi na fana aga so baka yi do ni ya ba ba ino no francia sempre information ni na wala sa ika se ka para ro ti bi na pa tro para na ila information de ge donc maintenant na so baka yi do ni bi la ki kala ne no do ka fraga papier fana bi bolo donc France bi opportunité de formation di ma femme kadi ya ki former la ni kara ika baraje iba na ba donc ambo fogo gela ko so be alna soro mo mo ba ka na vraiment na so di bo do ni na oui justement orola tian marco madol ba soro bara do be no inafo masonya plombier ya électricien ya ona nyona baraw ani barawro jumeni be no opportunité ni mo bo la ko so be sans francs jamana ka e be amena awani ndi bara no be mo be na be iba do ni bara no be na ni be formation mo de be na bon en tout cas ni gon ba fega na fa ko so be maso ko baro bi mais iba so mo mi nya formation ke ko de utilisation ko bi
donc al mu ya formation ka bo en fait nga taga est ce que oti bi se ga na fasoro formation wala pas formation kura wala de ke yi ni ya formation qui en fait kana ibe diga diplôme validé c'est-à-dire c'est la thèse do qui kun kala ni niveau B ici le hakala ou c'est qui ka y formation qui est donc c'est diplôme équivalent qui va yantala donc là mo mi ya ke a peu de hage qui est que di ba je ba la ba ko et que formation qui est là il est à formation qui est fait nga di na ma qui est là voilà ça il y a encore d'accord ok donc dafa bien no quoi aywa donc ni kanga wele blagata anga katara anga malido ma munum bi baby nu ukumbi France jamana kay muni mufuyi munum kumbe anga nu ba fra na sita bo ame mi fo u jana folo pega jikansera ni na to yunga jikansera o yi la delika jikansera do mo sera te ko yi ka to pa ni ire ko ka ita do ni bi se ita do ni ti se ko don o yi fa shura kwa como goma kala yi ki nyatru ala bon il sait qui garcia tante visa ko la ni visa soro kana sa fait au moins une mango ni sera ya c'est ça il na bara soro il na bara soro il na papier soro jona wa il na papier ya soro au bela gele mi glo i garcia ni ga kala kula donc maintenant ni ba fera na fana ata soro fana ni la ko ni fana donc au la déléguant ko na fa fo donc si kana na jiga parfait visa ni diga visa ni kana visa la kana sa sera fait parce que anti ka fo ko mo kana na a bien c'est tout là akila jigla ni nyuma sera afika ke ya kana msika wuli il sera papi so jona il sera para ni na masoro jona o bela gele woni to do anava il sera ala sera sika tula akila jigla ere malidendi ibika minyi suma ubibu mako no minyi fajigla yi kalange malila kata Algérie yi bourse fana soro Algérie kata France donc dumsene mun fana fe kata kalan sira fe be mun fulu fana parce que sira tabaga cha do ta kalana do ta warñin na wal ma metan sina yala bon tagali ni reste to ya befle ni nebe mi encourager ko sobe o kalan tagali sira re quoi d'accord parce que ni tara kalan sira fe ga doniya bila to bu ire bi bonya quoi parce que uba est d'un côté au lieu de mago be la quoi non il mago be bona anticipate kuma chama wore tala ibi daidi aywa bon ni mi sira mi mo mo encourager dalila ko sobe o mo mo ba fa kana to fara ka donya ka na so ou bien kalan do ke malla ou bien Afrique en général kana dafa kalan kan ko olu tigila mɔgɔw conseil kosɛbɛ n'u nana n'u y'u ɲɛsin u ka kalan ma u ka kalan kɛ k'a ban u bɛ baara ɲɛnama sɔrɔ ni o diplôme ye siga foyi t'a la ka d'a kan kalan fɛn o fɛn n'i y'a kɛ yan nɔ a ka ca Ala fɛ i bɛ se ka baara sɔrɔ n'a ye yan mais i k'a kɛ k'a dafa de bon a si tɛ taa fɛnɛ courage ni timinandiya ni niveau dɔw fana ka k'i la parce que mɔgɔ caman fana bɛ taa kalan na u bɔ so fari k'u bɛna kalan na i b'a sɔrɔ u bɛ dɛsɛ o tɛ sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ o b'a sɔrɔ niveau de tɛ u la quoi donc o fana bɛ se ka kɛ ayiwa faamuna nka a ka ca Ala fɛ n'i nana kɔni k'i ka kalan kɛ ko niveau b'i la k'a kɛ k'a dafa siga foyi t'a la n'i tilara i bɛ baara sɔrɔ i bɛ baara ɲɛnama sɔrɔ fana i bɛ se k'i nafa ka somɔgɔw fana nafa ayiwa tabarakala faamuna merci an b'i fo Tijani Mariko merci beaucoup Abdou Touré merci bien ni mi Tijani Mariko ka bɔ français kaw fe no ni watina wala sam se ka akila fari ke chuga mina anga jamana di munum bi France munum bi fekata opportunité munum bi no kanga aklitu jumena una nyono wala sanga se ka akila fari ke uka minni albiyam to France jamana ka munum bi no ka foko sigilimbe Bamako yano ani fan woro fe mali fan woro fe otu wulili ke amina minni tanja lame ka bo Paris ni watina tanja anikle anikle sumo kene be aradu jaga ko kane wat je vais bien iredu baj foy dalam de la balatona ami Francis sigi barola alibi
do kun tɛmɛnen an kun ye dɔɔni fɔ a la ga hali bi an bɛ se ka taa ɲɛ jumɛn yɛrɛ de la bibi in na malidenw caman bɛ yen nɔ farafin jamana kɔfɛ caman b'i kunda faransi kan mun na e ye maraka ye i tɔgɔ de ko min ye mamadu tanja faransi de ka di marakaw ye wa walima mun de bɛ faransi walima ture fɛrɛ ko de don. Abdou Touré an bɛ lamɛnbolo jama bɛɛ lajɛlen fo. Tabarikala. Fɛn bɛ ka lamɛn nin wagati in na k'i yɛrɛ fo karamɔgɔ Daba Tunkara ka jɛ ka fɔ baarakɛla bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo. Bɛɛ lajɛlen foli laminɛ. An ka transition mɔgɔw fo le 5 colonel an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen. U ye foli laminɛ. Foli tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen bon disons mɔgɔ minnu grand frère min bɔra ka kuma sisan Mariko an ye caman lamɛn a ko la. A ye tiɲɛ de fɔ an tɛna segin a ka kuma ninnu bɛɛ kan. Voilà, bon, mun de ye Faransi diya marakaw ye. An bɛ se ka dɔɔni fɔ o la parce que an y'a ye an ka maakɔrɔbaw de la o wagati bon mɔgɔw tun bɛ na sira minnu fɛ ani sisan o wagati ka jan ɲɔgɔn na quoi. Bon u bɛna tunga la u bɛna kun dahirimɛ ɲini dɔɔni o wagati tun y'a sɔrɔ Faransi jama tun ma caya o mago bɛ mɔgɔw la baarakɛlaw la kosɛbɛ. O y'a sɔrɔ Faransi yɛrɛ fana tun ma développé ka se nin niveau in ma sisan quoi. Bon o waati an ka mɔgɔ fɔlɔ minnu nana olu de kɛra sababu ye ka se ka ci bila na Afrique o den minnu bɛ yen an'o balima minnu bɛ yen pour que o fana bɛ se ka na Faransi parce que o waati y'a sɔrɔ an fana ka jamana tun ma développé ka se niveau ma. Voilà o b'a to marakaw ɲɛsira Faransi ma ka na baara kɛ yan k'o dahirimɛ ɲini mais n'i ye jateminɛ kɛ o wagati ni sisan danfara caman de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. I n'a fɔ grand frère bɔra k'a fɔ sisan caman bɛna kalan sira fɛ dɔw bɛna kana i bɔra k'a fɔ an ka sɛnɛ yɛrɛ la dɔw fana sira fɛ tourisme n'an b'a fɔ tourisme dɔw yɛrɛ fana bɛna ka na to Faransi la voilà mais ne bɛ fɛ ka min fɔ bi an bɛ don min na jeunes minnu bɛ yen sisan anw tɛ dɛ mais minnu b'an kɔfɛ n'u b'a fɛ ka na Faransi an bɛ hakilina de di olu ma quoi voilà ne yɛrɛ kelen ka hakilina ne ɲininka ne b'a fɔ Mali la bi bi in na k'a fɔ k'i bɛ duguma sira ta k'a fɔ i bɛna Faransi nafa foyi t'a la. Ni mɔgɔ bɛ Mali la i bɛ dɔɔni minɛ i bɛ se k'i débrouiller la ni ka se ka bolominɛ yɛrɛ sɔrɔ ka se ka i débrouiller yɛrɛ i b'i dahirimɛ sɔrɔ Mali yɛrɛ la. Mɔgɔw bɛ Mali yɛrɛ bi bi in na alhamdulilayi. Bon n'i bɛna Europe Faransi dɔrɔn tɛ Europe dɔrɔn Europe ka bon i bɛ se ka na Espagne i bɛ se ka na Italie i bɛ se ka na Suisse i bɛ se ka na Allemagne bon mais an maliyɛnw ka ca yɔrɔ min na kosɛbɛ kosɛbɛ i n'a fɔ Adama kalan o ye Faransi de ye. O Faransi bi bi in na gɛlɛya bɛ diɲɛ fan bɛɛ de fɛ bɛɛ b'o kalama. Voilà ne kɔni ka hakilina fitinin ye min ye ne kelen ka jeunes minnu bɛ yen bi u fasa fili Mali yɛrɛ la u k'u débrouiller dɔɔni i bɛ se ka dɔɔni min sɔrɔ dɛ i bɛ fitinin min sɔrɔ kana ɲɛbɔ caman in fɛ i bɛ fitinin min sɔrɔ i b'i jigi da o ka baara kɛ i yɛrɛ ka jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ y'a fɔ. Jeunes minnu bɛ Mali la an kana an ɲɛsin jamana wɛrɛ ma k'a fɔ an bɛ voyager kojugu nafa tɛ voyage ba in na ten an bɛ don min na 2021 na an bɛ don min na bi. N'i ma ɲɛ k'a fɔ n'i kɔni bɛ na i n'a fɔ grand frère bɔra k'a fɔ i bɛ se ka na visa fɛ ou bien kalan sira fɛ ou bien ka n'i senna yala mais k'a fɔ de k'i bɛ i ka minɛnw cɛ sisan k'a fɔ k'i bɛna baara kɛ Faransi ko ka wari ɲini ko ka segin ka taa faso la i n'a fɔ an ka mɔgɔkɔrɔbaw y'a fɔ cogo min na ko nafa ka dɔgɔ bi bi an bɛ don min na quoi. Voilà minnu bɛ se ka na sport sira fɛ i n'a fɔ ballontan sport sira fɛ bakuruba i n'a fɔ sport sira fɛ olu bɛ se ka na y a pas de problème mais n'o tɛ k'a fɔ i bɛ sira wɛrɛ ta ka na Faransi ne yɛrɛ fɛ a nafa ka dɔgɔ i bɛ se k'i fasa fili Mali yɛrɛ la bi bi in na k'i débrouiller i n'a fɔ sɛnɛ ta fanfɛla i bɛ se ka sɛnɛ kɛ ka i dahirimɛ sɔrɔ Mali yɛrɛ la mais non seulement an bɛ pressé de parce que an b'a fɔ le temps ça ne permet pas il faut essayer de faire maximum de choses au pays là-bas ka jamana yɛrɛ développer jamanadenw bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min mais n'i ko bɛɛ ka bɔ i b'a dɔn mɔgɔ tɛ so ten o fana ma nɔgɔn. N'i ko ko anw kana taa an b'a fɔ ko e yɛrɛ bɛ yen ko munna anw kana taa. Effectivement Abdou Touré a ka aw ta kɛra bamananw b'a fɔ cogo min na k'a kɛra marakaw b'a fɔ cogo min na an y'a jeri dɔ tɔrɔ ka kɛ yen aw ta kɛra i ye wara de kubile i tɛ se k'a ta. Allez, ayiwa tanja ni jala ni nala sunama ami bɛ profiter la bɛ se ka foli fila kɛ antenne sanfɛ i bɛ se ka foli fila kɛ an ka foli bɛ bamuso yɛrɛ n'o ye Jɛnɛba Koyita ye ani n ka cɛkɔrɔba n'o ye Musa Tanja ye n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye n ka foli b'u ye ani Maliko jigiyatɔn olu fana bɛ k'an lamɛn nin wagati la an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen u bɛ foli laminɛ
Kauru Koita Naga Dembaya, Akia Foka, Dabatura Foka, Bella Jilefu, Allahumma amin, Tanja, merci bien. Au transition, bon courage, quand tu me carabes, pour nous, quand tu veux Samaka, Aïwa, Nala Solama, merci bien, Tanja. Merci beaucoup, merci. Nani Tanja Kela, Nona, Amito Franci, Alibi, Moussa Sissi, Fanabe Franci, Anna, Mini do Kuntemene, Anfuni Barudamina, Nonche, Gapumaka Maseka, Mini Chaka, c'est Akarula, Moussa Sissi, Kabo, Franci, Moussa Sissi, Anikle. Salam alaikum. Ibara Jaga Fokani, Watina, 100.7 MHz Bumako Kurufina, Tuanga Jamkando. D'accord, on a fait le cassé, j'ai qu'à fou, la même vous avez des maragaï, mon dagadila. Comment tu veux dire? Madame Nimso, Watomo, Wakene. Alhamdulillah. Donc, au Koldini, Annie, Mini, Frekmana Marco, Manajan Marco. Ale okoldiya ke mali tara kasoro mini ajikon avancer la bien vrai que fana ika licence pour licence 3 yu beke anu kasoro kata informatique la mais kamo do batungra fo do kun temeni amugo be aw nyona jeune na e kala nga licence may ku nga baraka anu bon je crois que ku bara digi bedam ni mais après il n'a opté pour la France muna bon on a opté pour la France comme à date que la semaine dernière, bon, Mali para Soro, ce n'est pas évident, effectivement, clané licence la Malangue, para Digitamna, à vous fuma postage. Mais para la Voice Telecom là, donc, centre d'appel, Malitel appel le reçoit, effectivement. Voilà, appel le reçoit, effectivement. Donc, mais para là. Mais bon, comme j'ai vu que l'opportunité, c'est pas évident. Anifana, bon, quand continue, il faut qu'on dit, Anifana, bon, je veux l'opportunité pour aller en France. Donc, j'ai tenté ma chance. Donc, pour que Kalam continue. Donc, Kalam Bani, bon, on va le faire comme Marco Kumekafo, Chomina. Français, Jamané, bon, il y a beaucoup d'opportunités. Donc, Nitlala Kalana, surtout informatique domaine là, bon, tout ce qui concerne la technologie, Nitlala Kalana Kachala fait une opportunité sur rien. Voilà, donc Kalam Bane, une opportunité sur rien pour expérience sur rien. Voilà, du coup, raison pour laquelle je suis encore là à travailler dans le domaine de l'informatique. Musa sise ni wati la minyi anga jamana fana am se ka fo on tinya kusube ni domaine nu chamana o mun be nawe chance ro ka kalange kuma dula ka bara digi damne akla ka ta kalan continue ka bara kayno est-ce que duna tawla ni i opportunité sur mali fana akadi i kana i kalam min kayno ka saka no fana développer en kusube oui c'est vrai akadi bien sûr mais je pense que mali fana mako be kusube mi entreprise, enfin, disons l'entrepreneuriat parce que Mali, Bibina, Mali, Barasoro, Aka Gelen Kosovo Mina parce que entreprise privée mancha Mali. Mali, Bara Famba et Etadi. Donc voilà, Mochama qui fonctionnaire. Effectivement. Donc Jamana donc pour que Jamana Kasika développer, il faut entreprise privée de Chaya. Donc en tout cas moi personnellement les objectifs à travers les expériences donc c'est d'essayer de mettre en place quelque chose qui puisse aider le pays. Donc une entreprise certainement dans le domaine de l'informatique, même c'est apporter ma pierre à l'édifice. Qui Europa façon joli kola. Voilà, effectivement. Donc c'est gâteau fana barala effectivement. Même c'est gâteau jamana développer parce que na faut voir bon on fana ka bon peut-être prétendre un poste au Mali à non pour les quoi. Donc
se ka to yan opportunité minnu b'an bolo on va essayer k'o bila en pratique pour que ces entreprises avec peut-être aussi certains collègues peut-être avec Marico ou d'autres personnes ka essayer ka akilaw falen wala sa am se ka dɛmɛ an fana an se ka an ka dɛmɛ mun kɛ kɛ an ka faso ye Musa o kuma tɔ bɛ kɛ telefɔni kɔ o kuma tɔ bɛ kɛ telefɔni kɔfɛ minnu bɛ yen nɔ min na i ni Marico bila contact la ani mɔgɔ wɛrɛ minnu bɛ n'u bɛ se ka fara aw kan informatique ni technologie domaine na aw bɛ se ka to aw ka baaraw la yen nɔ ka fɛn dɔ dayɛlɛ Mali la mun fana bɛ kɛ sababu ye ka na ni yiriwa ye ani ka na ni fɛn caman ye an b'o tɔ fɔ telefɔni kɔfɛ o tɛ juste pour terminer bon jamana fana bon dans ces cas je pense que jamana fana kan ka mɔgɔ minnu bɛ yan surtout qui ont des compétences donc ka essayer ko fana inciter pour que ka se ka min fɔ tan pour entreprendre dans le pays donc pour les faciliter l'installation et tout donc je pense que fana bɛ se ka mɔgɔ caman encourager siga t'o la d'aller dans ce sens min ye an terikɛ n'o ye i yɛrɛ dagawuli Bakari Si a fana taara tɛgɛ da mana na sɔgɔmada in na an kun b'o kɔɲɔ giriw na gasi n'anw nana radio la foli kɛ vraiment on ɲana yɛrɛ a kun sɛgɛnna cɛgɛnaya la ayiwa a kun sɛgɛnna cɛgɛnaya la an bɛ dugawu kɛ Ala kɛ furu kɛ amin parce que ni bolo caman b'a la Allahumma amin merci bien ni jala ni Sisi merci Touré comme bɛɛ lajɛlen bɛ foli lamɛn me je ka fo barakɛla jɛlen bɛɛ lajɛlen y'a mɛn ne de b'a tun garati kɛrɛfɛ bon n'a b'i kɛrɛfɛ fana u bɛ ka foli fɔ i ka foli bɛ lase a ma inchallah d'accord merci Touré merci bien Sisi ne ye Musa Sise ka bɔ Faransi fɛn min kɔni ye jamu ye waati banna an bolo ka ban nka maaw kɔni y'a faamuya k'a fɔ Faransi yɛrɛ tigi bɛ cogoya min na o de ye nin ye min ye Mamutu min ye ka bɔ Faransi hali bi kibaruyaw fanfɛlaw la kibaruya mun bɛ yen nɔ Ala ka hɛrɛ don nka kibaruya man di kosɛbɛ o de ye an terikɛ ni an jɛɲɔgɔnkɛ Musa Sal a ka musokɔrɔba Kati musokɔrɔba ntanyana kunungo min ye janajaw ye o kɛla bi sɔgɔmada in na an bɛ jɛ ka dugawu kɛ an ka musokɔrɔba n'o ye an ba Fatumata Fanta ye ko Fatumata ko Ala ka hinɛ Ala ka yafa ma a y'an kɔn kiti min Ala ka nɔgɔya an bɛ taa jɛ min na Ala ka nɔgɔya min ye grand sila ye i ka ci kɔni ci lasela min ye tunkarankew a bɛ lajɛlen ka fara an kan an ka jɛ ka dugawu kɛ an ka musokɔrɔba in ye a y'an kɔn kiti min Ala ko nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛ mun na Ala ko nɔgɔya Ala k'an bɛɛ lajɛlen ɲɛ kan an ta don kɔnɔ diɲɛlatigɛ yɛrɛ ye nin ye ta ɲɛ biko o cogo de do donc bi jamukan fana an bɛ o kuncɛ yan nɔ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko bɛɛ k'i hakili to i yɛrɛ la don o don y'a damana ɲɛnama ye an ka hakili to ɲɔgɔn na diɲɛ don ka ca an ka Mali an bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi sabula gɛrɛntɛ b'an kan kabini janvier kalo tile 10 waatiw la Ala kana ni sababuyaw ye mun b'a to fana ka wuli ka Mali ja kosɛbɛ ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw u bɛ wuli ka jɔ minnu na Ala k'a kɛ a ka se ka kɛ sababu ye ka fɛn min ye fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye Mali ka gɛlɛyaw ye k'a bɛɛ lajɛlen wuli sabula fɛn min ye jamana ye a bɛ waati dɔɔni bɔ fɛn min kɔni ye gɛrɛntɛ ye o bɛ yen fo ka taa fɔ a to ten sira bɛɛ lajɛlen kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka jamukan wɛrɛ don an garijɛgɛ la san'o cɛ a ye to jɛ ka fɔ kan an bɛ taa ɲɛ jamukan dumanw ani fɔli dumanw ani bilasiralikanw bɛ ɲɛ ka na a k'an bɛn bye bye